Fo biye juin kalot le sabaye mi ye ntene samba fla ani mugan ani nani bi ambe bela jelen fo ka bela jelen wale mando mamunu sogolono ana Mali kono ani Mali kokan anga radio partenaire sankaw fe mi ye santoro mawe ambolu fo radio aba ka le fo yuwaru gawo fe fana anga partenaire munu me kulu fana fo alene menaka ante nyine bamako kaw ko Star FM Ulay FM katafra Excellence FM ka manako to kaw fe ambe ulu fana fo kita marala kata se kaiba jabatema miye kai kaw fe kai ndia ni kaimba munu sogalono ana amulu belajelen fo ni watina mamunu fana ba alame yanfo ila kaw fe kata se kumantu kaw ma aleni kajolo kaw luluninga amu belajelen fo sigaso ere dugu kono fana ka foli taka nyesi sigaso kaw belajilema mamunu fana be aname kuchala kaw fe kulu fana fo ku wala nyumando yanfo ila amanyina aw ko ani buguni ka be fo ka be wala nyumando somade na anga kiwariya obina talike muna minye sorda suye uyu buluda madoka anaka marama fon belajilen dafale gaw bodala wale akara chugumi amna na onyefo mo nyena sorasu uyala kolosi ka fo mamunu me kuna foni du uma ube degun soro colonel major Yansari alebna na la selido kanye ka keno o wale ai alsa arme ale kon me wulika jola jene mara kon nana uye bara bake bamanji wale nyema do tume yimbolo fe o koni ale bora bara la peu wulu masri tabaw ka wulika jo anuga chesri fe ni wati na fana miye ngunu ka unye ulu chale do bamako kono ngunu ka munu no ulu be bololo sraw fe ngunu ka munu no ulu be gafe do kono ngunu ka munu na makacha ana dofo o fanana kata se coupe du Mali ma ale tiko biworo ni sabana esad malien ale aka coupe mugani sabana fanata o kera sibilu do ko bela jele tube mami bolo oye shogel ko kala maigaye amara kene kai o kungala no ga asimi photo bade nga t-shirt ka nga demsen la ka ulu chamantara sonuta ulu ma preza ulu tara no tawe uga so pa lo kun sigelo ga preza no kono no ma preza ulu tara no ga so parce que shogel le nana preza shogel de bla anona pano fana sabana o bara o damne na chaga dugu jala koro ka o fe falay tumbo keneka min boro la fana ana olu bela jelenda outloka aleni na nye kiwaru wore munu soroka fara nununga onake outlow ana unyo garsike jani.ml.fm alena ka radio partenaire olu sanfla la aya sogolento ana YouTube kans minye kibaru jelen dafale yin abela jele abe bendege mo ka chiene ni anga technicien uluga wulika joy amara nunke ta le bi kunu soro falay fana de fana kumbia kaw foka awala nyman
sɔgɔmada in na bi ye juin kalo ale tile 3 ye ko kungo ta don tɛ wuluden lamɔdon ye dosokɔrɔ ta sɔnsɔrɔko bila k'a b'a buranna maa ti kɛ maa ye maaw nɔfɛ nka maa ka ko foyi ti ɲɛnabɔ ni maaw tɛ dɛ n'i bɛ se i bɛ mini min kɛ i jija o la i k'o kɛ ka ɲɛ i bɛ nafa sɔrɔ o la o ka fisa kuma o kuma i sigilen i ɲɛ bɛ bɔ maaw ta fɛ min y'i ta ye i wasa don o la o de ɲɔgɔnna tɛ amara bi dɛfu bɛ yen denmisɛnnin 300 ani 80 olu kan ka taa ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔndan yɔrɔ 2000 ani 106 la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ salo i b'a dɔn k'a fɔ dɛfu ma se ka kɛ Kidali ɲinan kɔni komi ko ninnu bɛ an bolo sɔrɔdasiw ka o kuma in ye tiɲɛ ye minɛ ni lakana tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ ni lakana kɔni tɛ yen foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ donc denmisɛnnin minnu bɛ dɛfu la an bɛ dugawu don sa ko ala ka dɛfu timɛ ko ɲuman jira an na tile 3 tɛ a tile 3 ala ka timɛ ko ɲuman jira an na minnu bɛ ka kɛ arabu la o minnu bɛ ka kɛ faransɛ la o hali minnu bɛ ka kɛ bamanankan na ala ka bɛɛ lajɛlen garisigɛ diya ɲinan ta in a labɛnnen don cogo min na an bɛ dugawu kɛ fana ala ka a kɛcogo ɲɛ amara bolikuma dɔn ka fisa an sen ka di ye a ye n dɛmɛ n ka wara la kunkolo ka k'i yɛrɛ bolo n bɛ kuma dɔ mɛn an ka kumaw da n b'a mɛn an ka karamɔgɔw da n b'a mɛn an ka jeliw da amara ko ala a tɛ juru don nka a bɛ juru sara nin waati in na min bɛ ka labɛn an ɲɛ bɛ min natɔ la n t'a dɔn ne bɛ to ka kabakolo lajɛ nin t'a dɔgɔkun kelen ye Bamakɔ san bɛ fin ka tɛmɛ n'o ji ko a bɛ jigin a bɛ gɛlɛya dɛ nka bi ne bɛ na ɲininkali de kɛ mun de bɛ ka kɛ yaasa jamana in kɔnɔ samiya k'a kunbɛn an ye fɛn dɔ la kɔlɔsi Bamakɔ mairie olu minnu kan ka hakili t'u ka sigidaw la an ɲɛ t'olu la baara la kabini délégation spéciale sigira mairie ka dɔgɔ Bamakɔ min bɛ saniya kɛ délégation spéciale ale de bɛ wuli kuma ni kuma ka taga yɔrɔw la ka taga yɔrɔbaw lajɛ ka k'olu saniya ka bɔlɔn furancɛw lajɛ k'olu saniya bi an ye a ye sanji kun fɔlɔw a ye waleya minnu da mɔgɔw kan fan wɛrɛw fɛ fo kana se an yɛrɛ fɛ yan ma dɔgɔkun tɛmɛnen Tomiyakaw ta o ma dogo maa si la hali suma minnu maralen b'u bolo sanji taara n'a bɛɛ ye Bamakɔ n'a birisa ɲami fonse digɛw falen don kare kun kɛlen don sojɔyɔrɔ ye jisɛmɛtiraw bɛɛ lajɛlen gerennen maaw kɛlen don ka n'u sogolo ɲɔgɔn kan siraba talen don ka kɛ feerelikɛyɔrɔ ye maa t'a dɔn i bɛ taa min i bɛ bɔ min sanji mana na bila o kan kuma tɛ ɲinan ko san bɛna caya anw ɲɛ tɛ fonse dingɛ bɔtɔ la an ɲɛ tɛ yɔrɔ furantɔ la an ɲɛ tɛ baaraba minnu bɛ kɛ yaasa ka samiya kunbɛn an ɲɛ tɛ a la nin bɛɛ kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ mairie du district ni ale délégation spéciale bɛ a la ale yɛrɛ bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye bi minɛnko dɛsɛ bɛ olu la kɔrɔlen min tun bɛ yen ne amara e ye ne dɔgɔkɛ ye ne bɛ fonse dingɛ bɔli marché ta ka d'e ma fonse bɔra sawo a ma bɔ sawo a kɛra cogo o cogo o ye e ni ne anw kɔni an m'an ka wari minɛ sisan délégation spéciale ale nana sɔrɔ ja minɛn yɛrɛ tɛ mairie yɛrɛ bolo fonse dingɛw bɔli kɔnɔna na n'o ye kirage ye wa an ye kibaruya min fana sɔrɔ minisiri so min bɛ yen ni ale sigilen don kɛnɛya ni jɛya ni sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna ko ale kan ka fonse dingɛ belebelebaw dilan Bamakɔ kɔnɔna na ko samiya ko k'aw kunbɛn ne t'a dɔn samiya min don dɛ nka ne bolo fonse dingɛ minnu bɛ yen n'u gerennen musaka mun b'u bolo
n'u bɛ se ka to kɛ ka olu bɔ o bɛ sɔn ka fusaya jini min cunna dɔrɔn nin waati damadɔ la a ye Bamakɔ ɲɛda yɛrɛ yira bɛɛ lajɛlen y'a ye kare kun ka dɔgɔ ɲamanton ma taa rendez-vous di ɲɔgɔn ma yɔrɔ min sigida ka dɔgɔ min fossé dingɛ ma kɛ ɲaman dingɛ kɔnɔna ye wa yɔrɔ ka dɔgɔ bi yɔrɔ mun bɛ yen ko ni san nana ko bɛ se ka to a cogo la fo n'a sɔrɔ maa minnu ye pavé da u ka yɔrɔ la hali olu i b'a sɔrɔ u sigiɲɔgɔn yɔrɔ jan u ka wuluwulu ji bɛ na jigin ka na u ka walima cɛncɛnw ni fɛnw sanji b'a bɛɛ ta ka na n'a ye dingɛ tɛ yen taasira tɛ yen fossé tɛ yen an bɛɛ sigilen don k'a lajɛ samiya dun donna ka ban an tɛ samiya mangoro na dɛ an bɛ samiya la de misali la maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila gɛlɛya fɛ ka na sigi Bamakɔ n'u bɛ garabali la olu a mara ni fɛɛrɛ ma kɛ olu fana degun b'u kan dɛ parce que sanji kun fɔlɔ basi minnu dilen don olu ma sanji y'o bɛɛ wo suwa k'olu ka yɔrɔ kɛ olu yɛrɛ sigiyɔrɔ ninnu n'i y'u jateminɛ ɲamanbɔyɔrɔ sagafeereyɔrɔ bagan marayɔrɔ o ji mana caya ka taa o sɔrɔ e ka don e ka dugu kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ cogo di bi in na an ɲɛ bɛ mun na o ye k'a fɔ ni ye sigida caman ye maa ninnu bɛ yɔrɔ minnu na kuma tɛ falakɛ garabali la an y'a ye k'a fɔ jɔrɔnaba bɛ u la bi k'a sababuya kɛ sigiyɔrɔko ye k'a sababuya kɛ sanjiko ye sigida wɔɔrɔnan yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ min ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila u ta kɛlen don kamanagan ye ji nɔgɔ ji toli bɔtɔbɔtɔ ka taa se baganw yɛrɛ olu ka fɛnw ma ji tɛ tɛ ka bɔ a nɔ na cogo si la nin ye san cayabali kɔlɔlɔ ye olu kan bi in na an bɛ min fɔ ɲɛmaaw ye maa minnu bɛ yen ni sigida baara dilen don u ma mɛriw kominiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kintigiw ni dugutigiw denmisɛnw ni cɛw a y'aw hakili to aw ka yɔrɔw la ni faama mana fossé min b'aw ka kin kɔnɔ a ye ɲɔgɔn wele dimansiw fɛ a ka u bɔ sabula an bɛ waati min na bi maa t'i sigi ka fanga kɔnɔ ni ji bɛna don i fɛ yen dɛ ni ji bɛ se e ma waati min ji bɛ degun k'e la waati min o tɛ faamaw wele waati ye dɛ waati min na ji ma na i yɛrɛ bɛ se ka min kɛ i k'o kɛ a mara nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen maa minnu sigilen don badabolow fɛ n'u kɛlen don ka taa kɛ so ye n'u kɛlen don ka taa k'u ka baarakɛyɔrɔ ye kabi sisan u ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini sabula ba an bɛ min ye k'an to a sanfɛ a bɛ ka fa o kɔrɔ ji bɛ ka suru Sikaso ale ni Buguni yanfanw fɛ ani Maninkala kɔnɔna na a bɛ ka woyo ka don ba kɔnɔ nin ye Bamakɔ san wulibali ye ani fantɔw ji maa minnu bɛ dangandaw la u ka fɛɛrɛ tigɛ olu fana ye a mara bɛ ka nin fɔ mun na an ye min ye yɔrɔ wɛrɛw la a ti ko anw na se bɛ jamana minnu ye sanji ye tiɲɛni minnu kɛ ɲinan a ma dogo maa la Chine tɛ Chine ye Dubai tɛ Dubai ye Kenya tɛ Kenya ye Afrique du Sud tɛ Afrique du Sud ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ sanjiko la o ɲuman ye min ye an ka wuli kuma dɔn an yɛrɛ bɛ se ka minnu kɛ an ka olu kɛ an kana bɛɛ lajɛlen bila ka faamaw kɔnɔ wa Bamakɔ délégation spéciale n'a maaw minɛn ka ɲini ka di u fana ma baara min bɛ yen n'o kan ka kɛ u bɛ se ka o latimɛ cogo min jamana ɲɛmaaw komi u ko délégation spéciale yɛrɛ sigikunba jɛya ka se ka lawaleya fan bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u jija olu ka se ka sigi sen kan yaasa min ye nin waati in na ye lafiya o bɛ se ka na cogo min na nɔ tɛ amara samiya ti maa ka maa ye dɛ i jɔ k'an kɔnɔ o ti samiya ye n'an bɔra yen an bɛ taa Gawo kunungo Gawo bɔda la ka taa Kidali sira fɛ banbanci wale kɛbaa dɔ a kelen a n'a ka cartouches n'a ka marifaw ani a ka chargeurs
sɔrɔdasi minnu bɛ Gawo bɔda la olu ye ale minɛ sabula min ye kibaruya ye u y'a sɔrɔ joona kibaruya min b'a to ni u bɛ se cogo min na ka se ka maaw minnu bɛ ka se k'u boloda olu kan min ye waleya ninnu ye o waleyaw olu y'a to maa min bɛ yen n'ale tun b'a fɛ ka i den ka bɔ sa ni ka taa janda maaw ɲɛ Kidali sira kan sɔrɔdasiw Gawo kɔnɔna na olu sera k'u boloda ale kan an y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na Bamakɔ kɔnɔna na ale ni bɔlɔlɔ siraw kan an ka jamana kɔnɔ ŋunuŋunuw cayalen don kuma jatigintanw kuma tigintanw kuma seerentanw kuma minnu bɛ yen ni maa yɛrɛ mana sɛgɛsɛgɛ bolo tɛ da foyi kan ni nkalon tɛ o cayalen don bi an ka bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruyaw ani sɛgɛsɛgɛliw olu y'a to an y'a dɔn k'a fɔ a kuma caman bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye Cour suprême y'a don ta sɔrɔdasiw taara yen nkalon ma tɛmɛ a kan min ye sɔrɔdasiw kungarilen don ɲɔgɔn na yan nkalon ma tɛmɛ a kan k'a fɔ fana ko min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw ye k'olu taara ko olu minɛna nin bɛɛ lajɛlen ye ko labɛnnenw ye ko minnu kɛ k'u ye k'an ka cɛw n'o y'an ka fanga ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo k'u se k'u kungari ɲɔgɔn na k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ nka olu hakili sigilen don olu ye nin ko natɔ ye a mɛnna o Amara jugu kun kelen ka fisa nin jugu ye dɛ maa bɛ se ka i jugu dɔn i b'o kunbɛn nka maa min bɛ yɛlɛ i fɛ i kɔ donnen a bɛ kojugu ta ka ɲɛsin ma n'a hakili la o tɛ maa o tɛ hali jugu ka fisa o ye wa o de cayalen don bi an ka baarakɛdaw la o de cayalen don bi an ka sigidaw la n'o tɛ kibaruya minnu kɔni na anw y'u sɛgɛsɛgɛ a si tɛ sababa ye Bamanciwale n'i ka wale kɛbaaw olu ni kɔnakaw kɔni a ko kɛra maritaba ye kɔna dugu kɔnɔna na u ye muso dɔ fa n'o ye dumuni feerela ye ani a cɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ninnu ye dugudenw b'u dɔn nka bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don min kan o ye k'a fɔ ko sɔrɔdasiw olu nana u jɔ u jɔyɔrɔ la kɔna a n'a lamini na Gawo Gaberokaw fɛ yen u ye mugu ci Sonɛfu kari la yen dɔgɔnincinin min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Kobe mɔbili kɔni u y'a fa bɛ kɛ wo ye maa minnu tun bɛ mɔbili kɔnɔ olu dɔw joginna nka maa ni ma to a la o yɔrɔ kelen in fana na tuguni mɔbili dɔ n'o ye minibisi ye o tun bɔra Gawo k'i kunda an sɔngo kan u y'o fana maaw minɛ k'olu da o disi kan fɛn fɛn kun b'u kun musaka la sa k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ u kun ka sɔrɔ ka u lankolon bila ka taa n'u yɛrɛ ye sɔrɔdasiw dun ye wulikajɔ kɛ a yɔrɔ la a mɛnna a yera k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ninnu olu fana ni terorisiw tɛ kelen ye bingalikɛlaw don zow ni bandiw ale ni maa kasigɛlɛnw don sɔrɔdasiw dɔgɔkun tɛmɛnen ka wulikajɔ dɔ kɛra Jene mara la Jene min ye Kufa ka bolofara maa ɲɛmaa min bɛ yen u ye ale kɔni ka koba a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen min ye o waleya in ye dugudenw y'a yira k'a fɔ ko maa caman ni jugawale ni bamancawale kɛbaaw fɛ o tora ko senfɛ o wulikajɔ kelen ɲɔgɔnna o kɛra Sikaso kungokolo fandanba n'a dɔ bɛ yen bamanciwale ni jugawale kɛbaaw kun taara yen kɛ u sigiyɔrɔ ye min ye sɔrɔdasi minnu bɛ Sikaso olu taara wulikajɔ kɛ sa ka taa se olu maa ninnu ma k'u bɛɛ lajɛlen kɔni silatunu siɲɛ kelen maramafɛn minnu tun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen lasago ka na ni olu ye o wulikajɔ kelen hukumu fana kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw ye u y'a yira k'a fɔ k'u ka baara minnu bɛ senna nin waati in na u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ u bɛna baara kɛ nka an mara ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ sɔrɔdasiw olu bɛ kibaruya sɔrɔ ni dugudenw de ye o kibaruya sɔrɔ hukumu kɔnɔna na sɔrɔdasiw ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko degun bɛ ka ye baara la degun bɛ ka ye baara la sa o de y'a to min ye colonel major Bubakar Yansari Sanogo ye ni ale ye Worodugu Mali opération Maliko min bɛ yen o ɲɛmaa ye ale ye laseli kɛ min ye maaw bɛ degun minnu sɔrɔ u bɛ se cogo min na k'u jija halisa ka kunnafoni di k'a sɔrɔ min ye degunmanw sɔrɔ an ka jɛ k'ale lamɛn. o dɔ burani la o civil dɔ ye ma foyi kɛ ko parce que c'est aw ka baara tɔ t'u fɛ u y'a burani la
mais o man ka to u k'an dɛmɛ dabila u k'an kunnafoni ne fɛn fɛn ne dunan bɛ dugu kɔnɔ u bɛ dugu kɛrɛfɛ o tɛ min dɔn mɔdulali min bɔra dugu la a mɛnna a tila bagana dugu la ten a tɛ fɛn na u bɛ ka sira la u k'an ladɔnniya la u tɛmɛ sira minnu bɛ taa tɛmɛ la dugutaga minnu bɛ taa n'u bɛ n'u fɛ n'u ye u k'a f'a ɲɛna pour que dɔgɔtɔrɔ wale fana ka se ka kɛ an bɛ se k'a kunbɛn donc n'an sera k'a kunbɛn a bɛ an kisi a b'olu fana kisi u k'an dɛmɛ pour que an ka se k'u lakana n'an mago bɛ u ka dɛmɛ la surtout kunnafoni ta fanfɛla fɛ maliyɛnw k'a dɔn toujours ko mali armée maliyɛnw de ta ye mali armée sigilen don maliyɛnw de lakanani kama mali armée sigilen don ka maliyɛnw de sago kɛ et mali sɔrɔsiw ye maliyɛndenw de ye donc maliyɛn bɛɛ kan k'o de dɔn k'a dɔn ko ne ye sɔrɔsiw dɛmɛ u bɛ ka mali de dɛmɛ donc mɔgɔ foyi kana na ka fɛn fɔ ou bien ka fɛn yira min bɛ sɔrɔsiw ni maliyɛndenw fɔ ɲɔgɔn kɔ maliyɛndenw b'u bolo kunna an bɛ olu de kama ne bɛ kunu ko bi wa hali sini an bɛ olu de kama. ayiwa Amara nin ye colonel major Bubakari Yansari ale ye mankan ye Bubakari Yansari i b'a dɔn k'a fɔ ale ye maa ye maa min ni maa mafalenba don wolomasiri tabaw ka fan fɛ Tɔnbɔkutu kɛlɛdagatigi a y'o ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ Bamakɔ yan kan Sunjata a y'o kɔmandanya kɛ wulikajɔba min kɛra narakaw fɛ yen salona sininko o ko ɲɛmaaya fana tun b'a bolo nka bi in na opération Maliko min bɛ yen n'o sigilen don Worodugu yɛrɛ fɛ yan sa o de ɲɛmaa don nin waati in na sibiri tɛmɛnen pano baara min tun kan ka kɛ Cagadugukaw fɛ yen furancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goyita ale taara o kɛnɛ kan ale ni a ka premier ministre ka taa fara ministre tɔw bɛɛ lajɛlen kan ale ni CNT ɲɛmaa ko pano minnu kan ka sigi Émirats Arabes maaw fɛ Cagadugu jalakɔrɔ ale fana kan ka kɛ mégawati 100 ye Safota tɛmɛnen kɔfɛ ani Sanankɔrɔbata tɛmɛnen kɔfɛ colonel Asimi y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in a bɛna na kɛ hectare 120 de kan a kɛkun ye yaasa ka se ka dɔ fara courant fanga kan min ye sɔngɔw ye ka dɔ bɔ olu la baara a bɛna se ka kɛ min ye sifinnakaw ye kɔni o maa 200 Cagadugu jalakɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o sɔrɔ président a ye foli ta ka ɲɛsin maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma degun minnu n'u bɛ k'o sɔrɔ nin waati in na ko o ban ni fɛɛrɛw de bɛ ka ɲini tan cogo la yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na min ye yiriwali baaraw ye sɔrɔ baaraw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin a ye foli ta ka ɲɛsin Cagadugu jalakɔrɔ mairie ma n'o ye Cagadugu jalakɔrɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen ye u ye laɲini dɔw fana kɛ a la k'olu yɛrɛ mago bɛ ambulance la o mago bɛ forage la o mago bɛ dɔgɔtɔrɔso fana na hakili la k'a fɔ u kɔni u y'a fɔ a fɔbaa ye sabula a tɛ tɛmɛ président Amara ka bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ so e ko dununko tun bɛ e kɔnɔ an bɛ taa Tumutu kunun sɔgɔma Tumutu gouverneur n'o ye contrôleur principal de police Bakun Kante ale donna mobili kɔnɔ k'a daminɛ Tumutu fo Bɛr Amara dugu ka dɔgɔ min tɛ sira kan min ma bɔ ka gouverneur kunbɛn an ye min jate minɛ waati min na sɛma ni bamanciwale kɛbaaw tun bɛ ninnu yɔrɔ ninnu na i kun tɛ maaw y'i ɲɛ na kunu jama min tun bɛ Bɛr dugu kɔnɔ maa minnu taara tiɲɛna an famana ka ni ɲɔgɔnna ye dɛ kabini Ulu Sidati ala ka hinɛ a la n'ale bɛ maire la Bɛr fo nin waati in na nin jama sugu an famana ka a ye o b'a jira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ bi colonel Seydou bɛ Ɲagadu fɛ a bɛ ka nɔbɔ sabula a taalen ye a y'a jira cɛdenw na k'a fɔ ko u ka baara kɛ capitaine min bɛ Bɛr kɔnɔ o fana ka kumaw la o ko olu yɛrɛ bɛ fɛ sisan sa baara min bɛ ka kɛ olu fɛ olu de bɛ k'a bɛɛ kɛ polisiya jɔyɔrɔw gendarmeya jɔyɔrɔw sapeur pompier jɔyɔrɔw olu de bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ Bɛr kɔnɔ hali furakɛliw donc a ka ɲi sisan Bɛr polisiso dayɛlɛlen don o polisiw ka taa bila Bɛr gendarme minnu kan ka taa sapeur pompier minnu kan ka taa olu bɛɛ lajɛlen ka taa Bakun Kante ale kɔni ma tɛmɛ dugu foyi la
ni maa ma bɔ k'a kunbɛn yɔrɔ min na ale yɛrɛ dabali banna o sabula d'habitude a tɛ kɛ tan non nka min ye colonel Seydou Ɲagandu ye a n'a ka cɛdenw u kan ka fo yan gouverneur ko a nana yaasa min ye bɛri kɔnɔna na ka na ci 4 ka na o de lajɛ k'o baaraw kɛ sɔridasi minnu bɛ bɛri k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baaraba minnu kɛ yaasa bi bɛri duguladenw yɛrɛ ka se k'u ka feerew kɛ u ka se k'u ka jagow kɛ i b'a dɔn ko bɛri kɔnɔna na mun tun bɛ yan n'i nana ni mɔbili ye i tun bɛ 20,000 sara n'i tɛmɛna ni mɔbili ye i bɛ 20,000 sara n'i sira ye i bɛ 10,000 sara olu yɛrɛ de kun kɛlen don ka taxi ni fɛnw sigi terroriste jɛkulu banbanti ninnu u tun bɛ nɛgɛ dugudenw na mais bi alhamdulilayi bɛri kɔnɔna na lafiya kɛra gouverneur ko k'a ka tagali kun 2nan o ye ka bɛri dugudenw fo duguden minnu ye fasoden ɲumanya kɛ ka dimi ni muɲu kunu kɔnɔ kɛ fo ka taa se nin waati ma min ye dɛmɛ min fana bɛ ka ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa ma a y'u fo o fana na gouverneur ko k'a nana ka n'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ faso ka cakɛda minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ olu bɛ ka baara kɛ bɛri dugu kɔnɔ o de la sa bɛri n'a lamini bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw kɔni olu dɔrɔn de bɛ yen a sous-préfet o bɛ Tunbutu nka nin waati laban na e ko a tɛna na taa gouverneur ko k'a ka laɲini 4nan o ye maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔw bila ka bɛri yɛrɛ bila pewu u ka segin ka na bɛri kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya gouverneur ni a ka délégation u bololankolon ma taa dɛ Amara balo tɔni 20 tan ka taa se da dumunifɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ma u taara n'o ye yaasa dugudenw bɛ se ka dɛmɛ n'o ye cogo min ye maaba minnu bɛ bɛri kɔnɔna na gouverneur n'olu masalala ani sɔrɔdasiw laɲini kɔni ye min ye gendarmew gardiw polisiw sapeur pompiers u bɛɛ lajɛlen ka segin ka t'u jɔyɔrɔ fin bɛri kɔnɔna na yaasa armée ale fana bɛ se ka dɔ fara lakana kan ka taa dugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na capitaine min bɛ yen a n'a ka cɛdenw u bɛ baara la min ye commandant de la région militaire n'o ye 5e région ye Seydou Ɲagandu a n'a ka cɛdenw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waleya ninnu olu kɛcogo ɲumanw na jamana ale kɔnɔna na Amara an ka hijidenw olu kɔni ɲuman sera Magan a bɛ fɔ min ma ko gouvernement ka hijidenw ni o ye filière gouvernementale ye i b'a dɔn k'a fɔ ko avion 6 k'o de tun kan ka taa ni olu ye avion 6 in a bɛɛ lajɛlen kɔni an ka cɛ ka kuma na n'o ye Jawara ye a avion 6 bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan délégation maaw olu fana bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan nin waati in na an ka maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni ye Mali hijidenw ye u bɛɛ lajɛlen u bɛ bi na Madinakaw fɛ yen Jawara ka kuma na u taara ka t'u ɲɛda min ye kiraba in ale dayɔrɔ kan a n'a ka cɛbaw min bɔr'o la sa min ye Jawara ye an bɛna na ale sɔrɔ yaasa a bɛ se ka olu ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na baara ninnu kɛra cogo min Madinakaw olu fɛ yen. Alhamdulillah an balima silamɛw an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada ka d'a kan Madina alhamdulilayi Arabi Saoudite bi samedi suba in na k'a dugu jɛ dimanche la juin kalo tile fɔlɔ k'a dugu jɛ a tile 2 la Madina alhamdulilayi rabbil alamin 2 heures du matin an balima silamɛw Ala ye koba kɛ Mali hijidenw ye a ka bon kosɛbɛ an balima silamɛw Mali hijidenw u wulila ka bɔ ka hôtel la sufɛ an balima silamɛw ka taa bɔ belebeleba la Allahu akbar cidenba kisi nema b'a ye Muhammad alhamdulillah rabbil alamin a ka rawda ka t'u ɲɛ d'a kan a dayɔrɔ la an balima silamɛw nin ye koba ye dɛ an balima silamɛw Ala tɛ nɔgɔya bɛɛ ye n'a y'a nɔgɔya maa min ye wallahi a ye koba kɛ an balima silamɛw o tuma Mali hijidenw u wulila ni ka taa cogoya min na cidenba a fɛ yen nɔ. Ayiwa Jawara ka
sɔn bɛ ka tigɛ nka an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ na parce que min ye ja ninnu ye u bɔyɔrɔnin ka jan ale yɛrɛ a timina ka d'a ko fɛ cogo min an b'a dɔn k'a fɔ hijidenw u kɔni bɛɛ lajɛlen ɲuman sera Madina min ye prophète dayɔrɔ ala tɛ nɔgɔya bɛɛ ye n'a y'a nɔgɔya maa min ye wallahi a ye koba kɛ an balima silamɛw o tuma Mali hijidenw u wulila ni ka taa cogoya min na cidenba a fɛ yen nɔ. ayiwa Amara an k'a lajɛ parce que sɔn in a ka jan mais min ye lajɛli kɔfɛ imamu dɔ bɛ ale ye laseli kɛ laseli bɛ tali kɛ baara in yɛrɛ sera ka kɛ cogo min ye yɔrɔ in yɛrɛ ye a lajɛlen kɔfɛ nafa mun b'a la ani Mali ye garisigɛ min sɔrɔ ɲinan parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko hiji yɔrɔbaw de ye. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An balima silamɛw an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada ka d'a kan Madina alhamdulillah Arabi Saoudite bi samedi suba in na k'a dugu jɛ dimanche la juin kalo tile fɔlɔ k'a dugu jɛ a tile fila la Madina alhamdulillah rabbil alamin 2h du matin an balima silamɛw ala ye koba kɛ Mali hijidenw ye a ka bon kosɛbɛ an balima silamɛw Mali hijidenw u wulila ka bɔ ka hôtel la sufɛ an balima silamɛw ka taa bɔ belebeleba la Allahu akbar cidenba kisi annaba yi nema ba ye Muhammad alhamdulillah rabbil alamin a ka rauda ka t'u ɲɛ d'a kan a dawo la an balima silamɛw nin ye koba ye dɛ an balima silamɛw ala tɛ nɔgɔya bɛɛ ye n'a y'a nɔgɔya maa min ye wallahi a ye koba kɛ an balima silamɛw o tuma Mali hijidenw u wulila ni ka taa cogoya min na cidenba a fɛ yen nɔ. ayiwa an bɛ a fɔ sa k'a fɔ min ye Jawara ye n'ala sɔnna a ma a ka laseli to an n'olu sɔrɔ nka min ye imamu ye n'o ye imamu min ye ɲɛfɔli fana kɛ a ko la an n'olu fana sɔrɔ k'an ka kumaw kuncɛ ni min ye bi sɔgɔmada in na dɔrɔn k'a fɔ ko stade malien ale ye coupe du Mali tiko 63nan ale wulila k'i jɔ ni o ye a ye denmisɛnnin minnu bɛ balontan dege yɔrɔ min na n'o ye AFE ye a ye 4 ani 0 kɛ olu la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Dr Sogɛl Kokala ye ale min yɛrɛ tun bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la ɲɛnajɛ kɔni a jara kosɛbɛ sabula maa caman tun b'a kɛnɛ kan min ye ministre d'État ye ka taa fara ministre tɔw kan CNT mɔgɔw balontannaw yɛrɛ ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye Aigle ye ale min kan ka jouer alamisa nata in ale fana n'a ka entraîneur bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yen ɲɛnajɛ kɔni i b'a dɔn k'a fɔ fo dɔ de ka gagner premier ministre ko maa si ma gagner ko stade min gagner a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan sabula Mali o jɔnjɔn ani o baaraw olu kɛliw olu b'ale bolo coupe CAF la denmisɛnnin minnu fana n'u cira ko halisa k'u fana ka dɔ fara u ka cɛsiri ni timinandiya kan san nataw la u se cogo min na ka taa ɲɛfɛ cogo min na stade ko ka dɔ fara a ka se kan premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye Mali denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ de ye denmisɛnninw ka ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi ye k'o de fana y'ale bila ka na yaasa ka se ka kɛ nin kɛnɛ in kan an b'an ka imamu lamɛn sisan makankaw fɛ yen nafa min bɛ yɔrɔ min ni Mali hijidenw taara lajɛ. donc ni mɔgɔ min ye sɔrɔ ka jɔko fila seli i ye yɔrɔba sɔrɔ dɛ i ye arijinɛ parti dɔ sɔrɔ dugumakolo kɔ seli la yɔrɔ min na o de kosɔn diɲɛ bɛɛ bɛ girin yɔrɔ in nɔfɛ i ka se k'a sɔrɔ ka jɔko fila seli ala ye Mali hijidenw garijɛgɛ la bi kuna ka hijidenw maa 600 ani kɔ olu de nana sun na ka na seli arawuda kɔnɔ a gurupu laban olu de bɛna don sisan tilalen seli la an bɔra ka na foli bila alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ni jamana la Abubakar o dalen bɛ Umar dalen bɛ o ye alakira ka sahababaw ye minnu y'a dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ ka diinɛ baara kɛ an bɔra sa ka foli bila o de kɛra ziyara laban ye an bɛ dugawu kɛ Mali an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'an bɔ a kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ fana maliyɛnw ka bila u kunna k'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ bɔ ala sɔnna an bɛ bɔ jamana nin a bɛna kɛ jamana dumanba di bɛɛ ko bilen kunna an bɛ dugawu kɛ ala ye jamana mara kalifa min na ka dugawu k'i ye ala ka a ta fanga d'an ma ala ka ta fanga d'an ma ala ka n'u dɛmɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka bɛn amin ya rabbal alamin ala ka Mali ko suma Amin vraiment an bɛ dugawu kɛ jamana yɛrɛ alhamdulillah gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ala ka wuli problème min b'an dala i y'a fɔ n'o ye kuranko ye ala ka kuranko ni ala ka fanga sala ala ka
ala ka n'a dɛmɛ ka sa ɲɔgɔn kan ala k'an bosi ka jamana n'a denw bɛ bosi ka sa ɲɔgɔn kan ya rabbi ala ta ne ka barika ala ka Mali kisi ka Mali tanga a ye dugawu kɛ jamana ye ni ko bɛ kuma bila a ma ɲi ala bɛ Mali kisi ala bɛ Mali bɔ inshallah ala na jamana sabati ala sabati ala fitina ban ala jugu ila ne kasi ala jugu ila nasi sira kan ko so ala marapi sira raso ala ka dugawu minɛ ala k'an ka jamana kulusuma ala ka kulusuma ala ka jugu malo mun bɛ fanga bɛɛ ɲɛ bonya kɔndimi ko tɛ ɲɛdimi ko lo an ka fara o kan an ka jamana dilan o de ka ɲi ala ka si d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma ɲuman t'a ɲuman sigi ala k'o nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an kɔni na dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ le silamɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ an ka dugawu bɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma ala k'a bɛɛ kɔrɔta ala ka jugu bɛɛ naasi ala k'o naasi su ala k'o naasi tile ala ka jamana ɲɛsɔn ala k'an bɛɛ kelen ma ala k'an dɔgɔ ko ɲɔgɔn na ala ka segiw nɔgɔya ala k'a ka dibaw ka da ala ka bato kɛlɛw bɛ minɛ ala ka sini kɛnɛw ju ama amin dugawu minɛ minnu b'an kɔfɛ ala ka dugu bɛ dɛsɛ na ala ka jamana b'u bolo la ala ka jamana b'u bolo la ala ka jamana in kunkɔrɔta an bɔra koloba minnu na ala ka u kunkɔrɔta an kunkɔrɔta jamana min ye Mali ye Mali bɛ yɔrɔ bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn ala ka tɔgɔ in ala ka a kanda hali bi ala ka yiriwa ala ka bɔ bolo la ala ka bɔ duguw bolo la sɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ ala ka tɔnɔ d'an yɛrɛ ma an ka denbaya n'an ka denw an bɛ min ɲini u ye ala ka d'u ma inshallah an ye fɛnba sɔrɔ ala ka dugawu minɛ ala ka dugawu minɛ ala k'an ka ɲɛmɔgɔw n'u ka gouvernement ala fanga min b'u bolo an'u bɛ ka sira min tagama an bɛɛ b'a dɔn k'an ka sira ɲuman don ala ka sira ye ala ka tagama ɲuman d'u ma ala ka fanga d'u ma ala ka se d'u ma ala ka dɔnniya d'u ma ni mɔgɔ ko b'u senkɔrɔta ala k'i senkɔrɔta ala k'i sɛnɛ ala k'i sigi kana wuli abada ayiwa Amara nin ye Mali hijidenw ye Mali na n'o ye gouvernement ka filière ye minnu taara ko ɲina u ye garisigɛ sɔrɔ min ye kiraba ale dalen don yɔrɔ min na ka se ka taa don kɔnɔ a n'a ka cɛbaw ka t'olu bɛɛ lajɛlen na ye ka dugawu kɛ ka seli ka dugawu kɛ jamana ye u bɔlen seli de la u ye kuma minnu sɔrɔ ka fɔ Ibrahim Jawara ni ale bɛ Maka ye hijidenw nɔfɛ baara la an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sabula ka taa nin kɛnɛ kan ka kunnafoni sɔrɔ ka tila ka jɛn n'a ye i kunnafoni di ɲɔgɔnw k'a ta k'a yɛrɛkɛ an b'a fo la kosɛbɛ k'a ni cɛsiri ani timinanja u ka dugawu kɛ an yɛrɛ fana ye sabula min ye hiji ye bato kɛnɛ don nka Amara n'a se t'i ye diyagoya tɛ dɛ silamɛya ko foyi tɛ fanga ye ni min se b'i ye i b'o kɛ ala bɛ ŋaniya de dɔn ka tɛmɛ adamaden bɛɛ la adamaden yɛrɛ kan sɔgɔmada in na ta an b'o minɛn san ni yan fɔlɔ k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 o b'a sɔrɔ tile kɔrɔta la an ye kibaruya wɛrɛw sɔrɔ minnu ninnu si tɛ kelen ye an nana olu da tulo kan a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18